fiyengo ni I dale do ka wuli ki sigi Boubacar ni sigile do ikita ke awai kado joliye ni dun jombe Boubacar kun feta o dabode ko ibina kiwariya mimbe afo abitu idabulo ka abinga managwa rekele de buyi ini nywana chama Boubacar minya awai kado na fuluko na kuma bi femina o tikman no maye Boubacar buru de larsha ale ka babu no bi femina Boubacar o tikman no maye wari mimbe no kanga di awai kado sente moma ko sabu abi wele ko avantage yelma indemnité Boubacar ni yan nanzara kan cenyi ana kolole Boubacar min fam yamandi conseil national de transition je kanga ni zoro awai kado ko ni ya faranywanga anuka sarabela jile Boubacar abita awai kado na fulumugumina be talike million awai kado fla go soro do be million fla ani wakeme go soro awai kado kalula masirike bako akoni loi min vleni yongo ala Boubacar awai kado akera so we ka bisibasa ani manganguli awai kado mawire damo ni nyanje mali kono ani mali koka mali ende ma kenye yoro ko de sira tigala do rete koyi na manye ka foni ngo yimbe ni tabuluka kunyi wuli ka joke ka se cour constitutionnel masabu na fulum gudo be sende mo ku de ko ko blo ju fakono Boubacar ka soro awai kado sinzim biri tala bimbi tali ke sariya ko sirafe o de sira tigala awai kado wuli ka jo ani chesuru ke ka se awai kado ni ma ko fulen numa sira cour constitutionnel mo ulu ya jiru la ka fo dongo ala Boubacar ni na fulum minta ati sariya kono o yekelinyi plana nyemi sharti mimbe no be transition sharti yere ko fo ni sikikera o minga Boubacar ka bu fana awai kado abu soso o de sira tigala kono funi disrafe ayira ka fo seria suyi awai kado be kaminu nda ka fo ko be o kesa buye ka pembe yelsen na fulo awai kado se ka soro ka manje chugumi Boubacar awai kado mugu de l'argent Boubacar jaja wari mbe ka tata ko cedula akodi kera so buye re en 2023 ma mi mbe no ya awai kado isha ka sidibe ale minya assemblée o nyama koro ani kado anoka ma chama mbe Boubacar ko lu bela jele mine ko kesse tout c'est fini ko ka so bala Boubacar awai kado ni min fleni ni ne kera o so buye koy ga ni jete mine ke hali no ya soro nin sariya su min filɛ a b'u bolo assemblée CNT kɔnɔ yen a sɛmɛni tɛ sɛmɛjiri k'ali den kelen na sariya foyi tɛ yen min bɛ k'a yamaruya o n'a ta bɛɛ anw y'an jigi da maa minnu kan ka an wakiliw kɛ maa minnu ye k'a jira k'a fɔ jamana in bɛ taabolo min kan u yɛrɛ bɛ saamɛ u bɛ siran ala ɲɛ u bɛna hinɛ anw na Boubacar olu ye ala de minɛ sa awai kado ma fɛn bɔ a la koyi awai kado dɔw ninnu tun bɛ k'a ta cogo min o yɛrɛ fana tɛmɛna ni a tali ye o cogo in de la conseil national de la transition o kɔnɔna na o terikɛ ba ko a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ min ye awai kado k'a daminɛ awai kado u sigi ani bi cɛ Boubacar nafolo min be n'u ya hɛnɛmu a ko sira da fɛ min ti sariya yɛrɛ kɔnɔ ani sariya bɛnnen tɛ a bɛ taa fɔ miliyari 10 ani 1 Boubacar awai kado 11 miliyari ama fɔ ko fɛn kelen de kɛra sababu ye ka sani ayiwa a filɛ nin ye dɛ ayiwa ko ni bi yan sa ayiwa ko filɛ dɛ ko filɛ dɛ Boubacar fasirikɛ b'a ko a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ni assemblée CNT min filɛ nin ye san 2024 y'u ka budget lataa fo miliyari 10 ani 5 a n'a kunkanfɛn miliyɔn 900 Boubacar o n'a ta bɛɛ o bɛ fɛ ka wulikajɔ de kɛ sa sariya min bɛ yen min n'a kun bɛnnen tɛ awai kado n'u kun bɛ ka a sariya lawaleya k'a sɔrɔ a sɛmɛjiri t'a la o bɛ ka wulikajɔ de kɛ sa min na o bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔ o de kama cour constitutionnel u sera n'a ye olu minnu ma olu fana m'u kɔ a da sariya in kɔ a la koyi olu kɔni y'a jiru la dɔrɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen yɛlɛma kan ka don awai kado o yɔrɔw la tɔgɔ dɔw bɛ yen o kɛn bɛ ka tɔgɔ da tɔgɔ sugu dɔw da o tɔgɔ ninnu fana olu kan ka yɛlɛma o kumana sa o yɛlɛmali n'o ko bɛɛ lajɛlen Boubacar o baaraw de kɛra parce que b'a ko awai kado jeudi don kalo tile 25 tɛmɛnen o loi min filɛ nin awai kado a baaraw kɛra wa ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la a bɛna sigi ka taa tuguni awai kado cour constitutionnel la yalasa o bi a yamaruya d'u ma cogo min kalo o kalo miliyɔn 2 fo ka taa se miliyɔn 2 ani 100 ma u kelen o kelen o ma ko in bila k'a bila cogo di k'a bila cogo di u ma bila ayi fo ka diɲɛ wuli k'a bila u bɛ k'a fɔ min n bɛ k'a f'i ye k'u bɛ ka sɛbɛjiri de ɲini a la u kana se ka nɔ minɛ cogo min na e b'a la hali bi ko k'a bila ayi mais ne bolo fɔlɔkɔ wulilen nin fɔ dɛ foyi ma wuli fɔlɔkɔ jumɛn wulila k'a bila aw ta dan tɛ kuma ye wa pour que k'a yira fɔlɔkɔ ma wuli n ko maa bɛ min y'a jira k'olu tɛ ko misigara jarati ti bɔ a la o t'e bolo ye maaw tɛna a labɛn wa Boubacar Musa S Kulubali min ye awai kado l'indépendant ale kumana koyi a y'a jira k'a fɔ min ye awai kado o de kama maa dɔw bɛ yen n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen boloda k'a fɔ k'u ti bɛn n'a ye a ti bɛn bi a ti bɛn sini a ko kiiri tigilamɔgɔw kɔni olu bɛna baara kɛ min bɛ se k'a to awai kado sɛmɛjiri awai kado bɛ se ka sɔrɔ a la jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye coalition des signataires de la déclaration du 31 mars olu kɔni awai kado y'a jira k'a fɔ kalo tile 26 n'o ye avril kalo tɛmɛnen u ko n'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan avantage min bɛ yen ni awai kado bɛ di ninnu ma ani kado ka saraw n'a fɛn bɛɛ lajɛlen Boubacar miliyɔn 2 ani 100 Boubacar dɔw b'o ta k'o to session na o session don a ka ca ala fɛ n'u ma fɛn k'a la u bɛ kalo 6 kalo 7 ninnu k'a la
o kɔrɔ de ayi o b'o de kɛ sa miliyɔn 2 ni 500 o kɔni ye badabada o bi sɔrɔ miliyɔn 2 ni 500 o sɔrɔ o y'u ka o c'est l'argent ko in yɛrɛ problème ye fɛn min ɲɛma o mun filɛ nin ye o ye conseiller gansan de ye conseiller de o bɛ k'o de f'i ye mais avantage min bɛ ɲɛmaw bolo ni bureau kɔnɔmaw o fana bɛ yen o fana bɛ yen fonds spéciaux ko kuma o fana bɛ yen n bɛ k'a f'i ye parce que b'a ko a ko de siratigɛ la n'i ye awɔ i ka dɔn ko in ta k'a lajɛ Bakari min ye awɔ i ka dɔn salaire de base min bɛ yen n'o kan ka d'u ma salaire de base n'i k'i b'a ta k'a lajɛ o bɛ sara ko fɔ o ye 60,000 ani awɔ i ka dɔn 40,000 ani dɔɔni o de kan ka d'u ma Bakari awɔ i ka dɔn o tɛmɛnen o kalo o kalo indemnité min bɛ yen n'o ye indemnité de session ye n'u bɛ awɔ i ka dɔn ka ɲɔgɔn ye ko dɔw bɛ yen u b'olu kɛ n'u b'olu ko session Bakari 100,000 ani awɔ i ka dɔn 50,000 o session kelen o kelen Bakari a ka ca Ala fɛ u b'o de sɔrɔ u maa kelen o kelen fɛn min bɛ yen n'u b'a wele ko indemnité de monture Bakari ji b'o la courant b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman Bakari 100,000 ani 50,000 o de fana bɛ kana an ka tension wuli walahi bɛna tension wuli i ka fɛn bɛ wuli min ka jugu i bɛ sa bi ala bɛna tension wuli bi ni Ala cɛ anw ka foragew jalen don anw b'a la ka yɛrɛ tɛ sɔrɔ cɛ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ɲɛma ko kami nɛgɛ b'a ko ka buna adamaden ɲɛgɛ b'a kɔnɔ Bakari o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i ka dɔn dotation en carburant o bɛ taji ko fɔ litiri 400 ani litiri 50 essence kalo o kalo de bɛ d'u ma o b'a jira k'a fɔ tile o tile litiri 15 15 litres chaque jour 15 litres fana voyage dɔ wa ayi 15 litres n'i ka jakarta ta ka litiri 2 k'a la ka taa mɔgɔ bɛ yala e tɛ ka litiri ta o tɔ feere Asime kana juguya k'a da Ala kama cɛ Asima don yan don sɛnde kɔnɔ sa sɛnde kɔnɔ nka dɔ man se cɛ Ala kana juguya kɛ ɲɔgɔn na sa Asima Ala don an filɛ ka don Musa Musa Bakari o fana tɛ koyi Bakari min ye indemnité de téléphone awɔ i ka téléphone i b'o min ci awɔ forfait ni fɛn dɔw minnu bɛ k'a la a n'a ɲɔgɔnna caman ani ka crédit kalo o kalo 20,000 e yɛrɛ ka affaire muso o ye ne ni ne ka sara ye kalo kelen kɔnɔ kalo kelen kɔnɔ an t'o sɔrɔ o téléphone ci e ni ne fila ni Yusu faralen ɲɔgɔn kan k'a kalo kelen kɔnɔ ninnu ka téléphone wari dɔrɔn an t'o sɔrɔ Ala Mali Mali téléphone ci wari Mali Allah akibaru Allah akibaru Bakari Ala an ka taa Fatiri kaba ko a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen indemnité wɛrɛw bɛ yen ani avantage wɛrɛw bɛ yen olu fana ta bɛ ka ɲɛsin minnu ma o ye président ni vice président ani ka dɔ commission ɲɛmaaw a n'a ɲɔgɔnna caman a ko de siratigɛ la min ye awɔ i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ député 147 olu minnu bɛ yen Bakari u ka prime d'installation o fana tun bɛ yen koyi n'i kɛra député dɔrɔn min bɛ d'u ma ko k'olu yɛrɛ m'o ɲini o k'olu yɛrɛ a k'olu yɛrɛ m'o ɲini o ko n'i ye ko in lajɛ wagati dɔ la quoi ɲɛma i bɛ yɛlɛ de quoi Allah akibaru wallahi i bɛ yɛlɛ de parce que wagati dɔ la hali dɔw kun ka to daden kɔnɔ u b'a fɔ ka Ala n'a kira cɛ nka n kɛra baara ye an ka taa o kumana sa maa minnu bɛ yen n'olu ye bolonɔ kɛ sɛbɛn na n'o ye coalition ye n'o ye 31 mars mɔgɔw ye olu kɔni ko k'a lajɛ télé la ko kana bila dagirinda la koyi u ye wari min du u sigi ani bi cɛ min kɛra sababu ye Isaka n'a nɔgɔmaw bɛ kaso la k'u k'a teliya joona u k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Bakari a bɛɛ ka taa verser Mali trésor la k'o de ɲɔgɔn tɛ ko n'o tɛ Bakari don n'a nataw la a bɛ fɔ ko aw ka dɔn n'a mun y'a dɔn a ko n'i y'a lajɛ min ye aw ka dɔn fan dɔw fɛ mɔgɔw bɛ hinɛ jamana kɔnɔdenw na mɔgɔw bɛ saamɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ b'u ka dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso Bakari olu ka organe min bɛ n'a bɛ awɔ i ka dɔn ka CNT ko fɔ Bakari k'a fɔ sarabu ye sara tɛ koyi u ka awɔ i ka dɔn session minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'o tɛ tɛmɛ hali 100,000 ni 30,000 kan ou bien 100,000 ni 40,000 Bakari k'o de bɛ yen min y'u ka capitaine min bɛ yen n'o ye Ibrahima Traoré n'o y'u ka ɲɛmaa ye ale ko awɔ i ka dɔn maa si tɛ se ka n'a fɔ k'i bɛ na kɛlɛ kɛ ka tila tuguni ka kɛ awɔ i ka dɔn maa ye min bɛ awɔ i ka dɔn i waso yalima ka awɔ i ka dɔn i maaw kɔrɔmatigɛ yalima k'a kɛ nɛni ye sabu i bɛ min ta ko maa si tɛ se ka n'a fɔ k'i bɛ jamana jɔ fo ka tila ka n'a fɔ k'i bɛ na o sira fɛ a ko de siratigɛ la n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'u lajɛ ɲɛw kɔni maana bɔ n bɛ ka ɲɛsin cour constitutionnelle maaw de ma k'a lajɛ olu bɛna k'o kɛ cogo min na n'o tɛ Bakari awɔ i ka dɔn ko yɔrɔ t'an ya yɔrɔ t'an an da kɔni kɛn bɛ awɔ i ka dɔn c'est tout c'est fini Mali ko filɛ dɛ Mali ko filɛ dɛ an kɛn bɛ ka na diɲɛ minɛ olu bolo n'i y'a ye
dɔw ti fɛ ko yɛrɛ ka ban fiyewu o de ye nin ye n'anw kumana dɔrɔn dɔw ko transition maaw don u ni karisa bi taa ala ka bɛɛ sara diinɛ ni ŋaniya n'an dara lahara an tɛna ye yan hali anw bɛ esansi min kɛ groupe la o sɔrɔli ye baara ye kosɛbɛ dɔ ka émission kɛ aw ye kosɛbɛ an kasira an ye fɛn bɛɛ kɛ mais ça va pas ninnu filɛ nin ye hali n'i ye ninnu dɔw wele ko 1000 di yan u bɛ 2000 di yan u bɛ kasi walahi u b'a yir'i la ko kabini ala ye diɲɛ da olu mɔgɔ sɔrɔ ninnu dɔw kɔni non donc vraiment bi ma in dɛ walahi ça va pas e b'a kalama k'a fɔ ko in yɛrɛ ka gɛlɛn cogo min non jamana in yɛrɛ de c'est compliqué walahi vraiment non mais c'est dommage mais attention la ceinture n'ala sɔnna ma an k'an ceinture siri nin waati ko de ye quoi nin bi tɛmɛ non non a bɛna ban si oui ne ma mun faamu ko in kɔnɔ nin bɛ faamu ayi ma fɛn dɔ de bɛ ko in kɔnɔ ne m'o faamu o kumana o u y'a tali daminɛ yanni loi ye u ka taa n'a ye cour constitutionnelle la wa u y'a ta ko ni b'u sigira u bɛ k'a ta ne b'u sigira kɔrɔlen ninnu kunbɛn bin ta Isaka ni tɔ ninnu minɛna min na ne b'u sigira u bɛ k'a ta sisan dun u y'a ye k'a fɔ ko in bɛ cogo min na n'u ma sɛmɛ yiri ɲini a ko bɛ gɛlɛya u y'a fara ɲɔgɔn kan k'a mɔntɔ ka taa di cour constitutionnelle ma k'olu bɛ fɛ ka sariya in ka tɛmɛ ye a ka kɛ base juridique dɔ ka sɔrɔ a la o gɛlɛya de ye Isaka ninnu sɔrɔ bon base juridique min bɛ ka ɲini dɛ cour constitutionnelle mɔgɔw fana ko tɔgɔ dɔw bɛ yen ani yɛlɛmani dɔw bɛ yen ani majɛ dɔw bɛ yen ko k'olu kɛ k'a bila donc u y'o de kɛ sa hali bi u ma jɛ a kɔ koyi mankan ni fɛn wulila u ma jɛ a kɔ dɛ u filɛ ka o de kɛ tuguni k'a bila ka taa a bɛ ɲɛ o de filɛ ka f'i ye dɛ nka bi ɲɛ foyi a bɛ ɲɛ walayi anw hakilila ko yɛlɛmaw bɛ ka don yɛlɛma kɛlɛ min donna la fo n'a kɛra kɛlɛ kɛcogo ye a banna awɔ kɛlɛ kɛcogo Asimi n'a ka jamaw ka kɛlɛ kɛcogo yɛlɛma n'o tɛ a tɔ wa foyi a bɛɛ b'a cogo kelen na a bɛɛ an yɛrɛ mana siyɛn tɛ maaw ye k'a fɔ ko ala ne yɛrɛ mana dɔn ye k'a fɔ ko kɔrɔlenw ma ta aw fana bɛna ta o tuma na an bɛ bɔ Mali kɔrɔ la ka na Mali kɔrɔ kɔnɔ tuguni wa. oui Soninke b'a b'o cogo la dɛ an b'o a fɔra i ka bɔra Mali kɔrɔ la de yan. ko kɔrɔlenw ma ta anw fana b'a ta. anw ye kɔrɔlenw kɛlɛ o de kama yan. ayiwa bisimila. an bɛ taa ni ma solution. ne kɔni bɛ ka solution ɲini k'an ka passeport ko ɲɛnabɔ. ne yɛrɛ kɔni passeport VIP n bɛna ko ɲɛnabɔ. n'i ka tugu nɔfɛ an ka taa Madagascar. an bɛ taa. an ka taa lafiya ye. an bɛ taa. an bɛ taa dɛ. jamana in nin yɛrɛ dama tɛ kuma yɛrɛ gɛlɛyalen don bi sa. nin bɛ tension bila mɔgɔ la. fɛn bɛ bila i la min ka jugu tension ye. ni ye ni ala cɛ nin ye nin yɛrɛ ye ko ye nin ye ko ye ni ala cɛ nin ye ko ye nin bɛ se ka fɔ jamanadenw ye. même prix de condiment an t'a sɔrɔ la dɔw bɛ yen 2 millions et quelques fitini b'a jɛ 3 millions na. dans un pays min bɛɛ ko ko wari tɛ ça va pas 3 ans kɔnɔ 11 milliards et quelques o bɛ jeune joli bila baara la. wa b'u ka baara la yɛrɛ. hali n'i y'a jeune kelen o kelen ta ka 1 million 500 2 millions d'u ma ka taa sɛ mara kɛ an bɛɛ bɛ sɛ dun nɔgɔya la yan. walayi de y'ala ye. an bɛɛ bɛ sɛ dun nɔgɔya la yan. a bɛ ɲɛ a ka ɲi an ka taa. cɛ an bɛ taa a bɛ ɲɛnabɔ. an kɔni bɛ ka taa o. a bɛ ɲɛnabɔ. cɛw. jamana in waati dɔ la ma ni miiri dɔrɔn saya ka fisa i ma ni balo ye. a bɛ ɲɛnabɔ. walayi saya walayi hali ka se tu se fila ka fisa i ma balo ye. n'i taara kuma dɔ la ma. a bɛ ɲɛnabɔ yan de an b'a bɛɛ ɲɛnabɔ yan. bon ka nin ka kan. ɲɛma a bɛ ɲɛnabɔ. ne y'a f'i ye ko Asimi ninnu u bɛ baga minisiri dɔw ma ka baga directeur dɔw ma k'u lawuli u bɛ fɛn dɔ. bagama in c'est à dire directeur tɛ problème ye o minisiri dɔ dugumala dɛ an yɛrɛ ka maa dɔw bɛ yen an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ senkɔrɔ an yɛrɛ de ye problème ye. an tɛ fɛ a ka yɛlɛma o. a bɛ nin fɛn sigicogo maaw y'a fɔ dɛ. ayiwa bisimila. a kuma cayara fo k'a fɔ ko a cayara maaw y'a fɔ a sigicogo man ɲɛ. ayiwa. ɲɛma e bɛ se ka nin faamu cogo di ni hakilinacogo bɛ sugu bɛ don CNT kɔnɔna la hali maa 100 ani maa 47 bɛɛ b'a bolo kɔrɔ ta k'a fɔ ko sɔnna a ma. bɛɛ jɛra n'a ye. bɛɛ tiɲɛna n'a ye. u kun b'a manger dɛ ne m'a fɔ Fasiru y'a fɔ a b'a kɔnɔ yan. ala nouvelle audition. ɲɛma mun ye Jibril Keyita face a kuma min bɛ hali bi dɔ fara dɔw kan a b'a bugu wa a b'a sɛbɛkɔrɔ caya n'i ma n ko musokɔrɔ malo bɛ dɔgɔ o dɔgɔ la a tɛ dɛsɛ a jɔfɛn na hali n'a kɛra furudubani ye ɲɛma a n'o sɔrɔ k'o jago Nusara ale kɔni ye hakilinata di ni sariya sɛbɛn in kan n'o bɛ loi organique in kofɔ indemnité ani avantage mun n'olu wasaden ninnu n'o bɛ CNT maaw kofɔ olu kan ka mun sɔrɔ Nusara y'a jira k'a fɔ ko kuma o kuma de bɛ ka fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye nkalon kuma ko ye wa ɲɛma ko foyi ma fara dépense kan wa k'a fɔ ko min ye dɔrɔmɛ kelen ɲɛma k'olu ta bɔ a la k'a ti bɔ a la. a y'a fɔ tan. Nusara ko ten. c'est un mensonge. Nusara kelen yan. il y a eu de dépenses supplémentaires. ayi n y'a faamuya o. il y aura aucune diminution. Nusara kelen. Nusara kelen. oui.
le monde part en couille sikatala de sey madi mo wati be buna dama de nyega do wati be buna dama de nyega do ala kani sababu Jibril Keita akoni loi organique mun ni akuma na asibakoro chaya mbe ni wati na na talembe conseil national de transition mo fe no be sienti ko fo akira so biye ka jiko ni ninga asibakoro duruntu do akun temane na ibina e ka fo ko munye mawu ka dusuma kashi ko ni ma jama ka dusuma kashi ninga ira koy ma kanya shimye sienti boma usira la anana e ka fo ko munye sienti re nyama danga no be deuxième vice président ko fo de be nusar ale ko mbora akumara muye de barani sodo la ayi agnata ko di kayira ka fo ko fefe no obuga fota ko bela de lenga lu mo koy wa kuma mun no be mani funda ko na ka fo ko lu ka do wala wa nyama ko drome kele ko olu ko nta abo ala aya ngo fo ati wala kuma na kera waso ni akera jabla koy ani waso ni ngasira te ko nai ati wala ani njama nai ati wala ati wala embali kadri bi se ka kuma malien de feta ka kuma ki nyachi faso do ma population ma public ma faso do ma population iro kin diminution ka kuma din chugo ina tan kan chugo la musa la ka tala fu itala musa abana ma bana ko kuma bana ni ma wara mo ke fa ale nusa anyana sebie awangata abinyana bo angata sori ngala ko akumu nusa ko ni ayayira ka foko ni ngalon kuma nungo ni ko abela jele ngalon kuma wakayira ka foko mi dépense supplémentaire do ko olu bolem fela ko ole para me sente ka musaka kan wa nyama ko kuma ko ni ko tien mo ni kisekele ko oto ola mi nusa ra alibi ayayira ka foko ni ma ena minute ni avantage mun no olu fela ni no olu fela anyini nyama kiba ka foko mi anga wasablon temani kerengre dina mun ye kalo saba député yake anga jamana ngona la ibe ka kile wati ko olu fana ko olu ya takoy ko olu ma kile ko olu le ka bo ka fobi nyama ko obara ko jentige na ayi olu ma kile ya ta aywa aw fana bata babana aita na idron ambi tambisho sabani ngala ko ako alibi nusar nyama ashabukoro kumara kuma ngono koy nusar ayajira ka fo ko munye senegala fo kata framu ye baga maraka nyama ko nunu bela dilen ko ba akalama ko jamana nya abe bolo mugambi ako ni lakana tabolo de temina kala je ko ye nya dimi ye kono dimi ko ni ko oto o ye koy o sabga ko lakana sira fo nu fe ko msi ka fo ko alhamdulillah ko bara belebele ko o kera o sira fe ay o ko ne kiyai nusar alibi ayajira ka fo ko mamunu be na ma fu mako on politique nyama ko be bara muna ni ninga galon ka yele maka ke tien nyama ko ko obara ko odabla ko sobe koy ko ka bo obara o ka bo okonela ali bi nu sara ayira ka ko ni primo ni enda minute ni avantage fen no obe folata nyama ko abela dele ko galon ma nu sara ali bi ayira ka ko ni loya ngoni ni yae ka ko mi ye cour constitutionnel ko ni ya blaka na nu cour constitutionnel ya jite mina kala de fen no de be ululle kan yele ma ko konela cour constitutionnel ko ni ya blaka na ulubna wulika jo ko ke ko yele ma baro nu ko ke nyama ni ngakla ka sigun proye ka ta de cour constitutionnel mauma sabangela ko albi nusar ko ni asibakoro kuma mbe ayira ka fo ko ni agnata muno o bolen flene kata olu bolota ni ma kibai ka fo ko ma do ye jamane mara wati te muno na ka teme ko sigata la ko olu fera kuma ni fen ta koy ko ma munu olu fena sara ni ma ko olu kuma ni musaka yan ku kuma ata ko anga assemblée nationale ko na la wati te muno na ma munu kuma akona la munu mga ko ni wati na ko ka fambe ke folo koy ko olu fena kuma ni avantage kele ni ena minute kele ko olu kuma ata an ko de kayel mawo awo an go ko de mai an yo de wele ko de fondation an yo de wele ko malikura abana ko ko ye malikorole di aw ba oli ata o don aw be ka korole de ke korole halibi ka korole de ke kure halibi ka tro ye korole no wallahi aywa nusara ali bi nyama akone asibakoro kuma mbe ako mamun ya ira ka ko ni loi organique ko atara wiklo o konna la nyama ko nunte wasablo era ko ni ay règlement intérieur o luta asigu to ko do moy ko sabuke ko mu ye wiklo ko sera era de jirna ko wiklo ka tamu ye séance plénière do konna ko sera era do kon jeni be no uye ko ngala ko ako mu ye nusar ya ira ka fo mamun mbe fe ka fo ko do ka bonina ka to ni transition no obana ko ameta election na ko na o tara ka ke wasadine kwa ka bwata la